Batman ga kwamba fo ka barkada ka wale mando ni afa we ka fo safno wi ya toy di tulu ni safno wi da ka ba ka bo fo Thailand akila tulu nana safno fana même chose fana nana le roman mais mi fo mo wi ça dire ni mi sera ka que si le roman safne ka ko yorola yoromi kasanu ode kafsa tuma dola ni bi ko ere hani sera ka parfum doni de kolidila e kira kan soli ba kamani ba mo atwa di kira kan soli ba bi wolon fla ode do allahumma salli ala kashfi al-ghumma sani asafna ka bo ani mago de blaka wurdi mago de nana fo ani kanyana tama dantala je kunjili ta bayar ko cha bo ode am blaka ke itasoro ne jamatiki ne ninga jamabse ka ababi wolo flake dongele je me jamate min ko no ko ba ababi wolo flake tuma dola o ikle binani ko je ko no rojele kama ansina ka kesulugo ma sebe Sheba biolo vla kasoroka asafne vla Thailand. Bon, olambe mi fomo oye ni yoro krengere ni sola abseka ko yoro mi. Meno yoro krengere nje ibseka ko ni kono. Parce que onga famuya ka dogo ni mogo ka famuya ka dogo e bi kuma ni mogo ye ka da o ka famuya da yoro la Ousmane Cherou Madan Haidara mbafo Haidara ay kiti do boli ya do mogo yu turu kungolo ka mene yelera ni doni bi développer kata sharia bi yelera folo ni kumbitaka Amerika ni Faransi ula ikme wile kati jo uka ambassadeur ula ka fɛnw sɛbɛ mais sisan non u b'a ci ma i ka téléphone na i b'i sigi ka a fɛnw lajɛ ka remplir ka taa n'a ye o tɛ wa mais fɔlɔ a kun tɛ kɛ ten o ne filɛ ne fa fatura ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la mais ne fa banabaatɔ ye lettre sɛbɛn kan to kalayɔrɔ la ka ci Buguni lettre kalo saba de kɛ Buguni ni Tunacɛ chauffeur bi taa ni lettre bi segin n'a ye fo cɛkɔrɔba fatura cɛkɔrɔba yɛrɛ de nana fɔ n ye ko Konate a tɔgɔ ye di a ko Mado ko ne fatura ni Ibrahim min sigilen filɛ n'a ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ Buguni a don de tuma dɔ la ale hakili t'a la ale de ko ma ko bamanan parce que tun b'a fɔ ma ko Madu bamananma ni balonda kun daminɛna n'i ye sabara di yan dɔrɔn i y'a tiɲɛ ne tun bɛ n ka balo tan zinangolo la Konate mais n'i ye balo tire gardien b'a lajɛ ni balo bɛ na yan a bɛ boli ka taa yan tiri tun bɛ kunbɛn o tun tɛ taa ye Bayisuden n'i yɛrɛ de ko ne ma ko Madu bamananma k'a ka dugu tɔgɔ fara la dɔw la bi bilahi n t'a dɔn ko ndabina se kuma ma k'ale to yan o mɛnna dɛ bon mais sisan dun ka mɔgɔ to n'i ma karan na i bɛ téléphone bɔ i tulo la i b'a fɔ allo cɛ i ka cɛ bɛ cogo min na a ma ne ja dɛ yɛlɛma ma don ko la wa caman aw bɛ hakɛ to ni muso bɛ ɲɔgɔn bolo kanu sira kan i b'a fɛ k'a fo sariya b'a fɔ i k'a to i ka kalo saba ɲɔgɔnna kɛ walima kalo naani ɲɔgɔnna kalo saba kɔnɔna na a bɛna dɔn a lajɔlen don wa a ma lajɔ wa mais sisan n'i b'a fɛ ka muso furu taga écho k'a la dɔrɔn ni écho y'a jira ko kɔnɔ t'a la a furu sini donc kira tun bɛ nin fɔ waati min a y'a sɔrɔ écho ko kuma tɛ yen bon mais sisan écho bɛ yen donc i bɛ taa o bɛ ara écho k'a la dɔrɔn n'u y'a ye fɛn t'a la kɔnɔ t'a la a furu siri o don kelen bɛɛ i ka don n'a ye donc ni
dɔnni bi développer ka taa sariya kiti dɔw bi yɛlɛma ka taa nin fana b'o cogo la Allahumma salli ala kashifuluguma kashifuluguma tu sɛbɛra 124 de kana safinɛ in sa fiyewu a to yen mɛ taa kashifuluguma wurudi siɲɛ asafula taa siɲɛ 70 taa kashifuluguma wurudi dɔrɔn siɲɛ 70 hami dɔ la i k'a fɔ ala nin kɛ ala b'o kɛ o ye terrateur de donc a wurudili tanti dɔw bolo mais n'i y'a safinɛ sɔrɔ o tuma a bɛ komi i y'a wurudili kɛ mais kuma wulila yɔrɔ jumɛn ka nasi ko ɲɛgɛn kɔnɔ sisan ne bɛna e yɛrɛ ɲininka ne bɛna i ka fini di koliyɔrɔ la i bɛ fɔlɔ ka mun kɛ i b'i bolo don i ka wari minnu b'a pɔsi kɔnɔ k'o bila i ka papiye cɛnda minnu b'a kɔnɔ i b'o bila f'i bɛ pɔsi woloki k'a lajɛ ni fɛn t'a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a di finikola ma a bɛ fini ko mais ni e ko i bɛ nasi ko ɲɛgɛn kɔnɔ o tuma e bolo sera ka fɛnw bɔ pɔsi kɔnɔ ka bila yɔrɔ min na pour que ala fana ti nasi barika bɔ a la k'a jijala bɔ dugu ma ala bɛ se k'o kɛ wa a tɛ se k'o kɛ a bɛ se donc o la dɔnni kɔnɔna na i bɛ se k'a ko ɲɛgɛn kɔnɔ mais ni i balila k'a fɔ ten n'i ma kuma dayɛlɛ ka di mɔgɔw ma kafiru don nasi ti ko ɲɛgɛn na o tuma kɔrɔna dusulen bɛ min kunkolo la n'o b'i ko o bɛ kunkolo bɔ ka bila fɔlɔ wa donc kuma tɛ ala ka limaniya d'a ma o tuma mais kira valeri bonya kama n'i sera k'a fɔ ala kira ka di ne ye o tuma kira kosɔn n bɛ nin safinɛ in ko kɛnɛ ma donc o fana basi foyi t'o la mais ni koyɔrɔ wɛrɛ t'i bolo ɲɛgɛn kɔnɔ a dɔ ye kunkolo la dɔrɔn ni mɔgɔ y'i kɔnɔ fa nasi la sisan n'i bɛ taa ɲɛgɛnɛ kɛ i bɛ ɲɛgɛnɛ de kɛ ou bien i bɛ nasi de kɛ i bɛ sugunɛ de kɛ tuma nasi barikama yɔrɔ de bɛ to fari la ɲɛgɛnɛ de bɛ taga bon o bɛɛ gɛlɛyara n'o bɛɛ gɛlɛyara i bɛ taa yɔrɔ jumɛn an bɛ tubabuw ka furakisɛ min ta i bɛ fura dɔw ta n'i y'a min dɔrɔn ɲɛgɛnɛji bɛ changer o tuma ɲɛgɛnɛji de bɛ bɔ ou bien furaji yɛrɛ de bɛ bɔ fura de bɛ to farikolo la ji gansan nafa tɛ min na o de bɛ bɔ donc o la n'i y'o faamu dɔrɔn ni nasi fɛn ninnu koyɔrɔ wɛrɛ t'i bolo ɲɛgɛn kɔ i b'a ko ye baasi foyi t'a la mais n y'a d'i ma kɛnɛ kan i bɛ se k'a faamu cogo min na donc alhamdulilah safinɛw kɔni caman nana tayila nin yɔrɔ u ye ci bila ko f'an yɛrɛ ka se donc ko min b'a ale goya ne ye dɔrɔn a ka jan kojugu ɛri joli don har ka ca a bɛ se 10 kɔ ma dɛ a ka ca ɛri 10 a bɛ ɛri 16 ɛri 16 wala ne n'ale safinɛ ninnu ni tulu ninnu fɛnɛ na ne n'ale de a sigi sen kan nka a avion voyage est-ce que an bɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen yan parce que anw taara tayila ye anw ti foyi dɔn anglais la wata yi dama kɔ ustaz dɔ ye kabako ko dɔ fɔ tulu in na a y'a kɛtɔ ka wurudi daminɛ a ye i jɛnaba ko ka tulu in kɛ k'a yɔrɔ bɛɛ mun ka sɔrɔ ka kɔlɔsi ta k'a ka wurudili daminɛ ustaz a ye kabako fɔ kabako mun fɔ a la ka man di dɛ bon ni kabako dama mun bɛ tulu in na a tɛ se k'a ɲɛfɔ mais bilahi talahi hakilila dɔgɔtɔrɔ ye waati damadɔ kɛ ne sen nɔfɛ yan nin t'a bannen yan a banna pewu tulu in de y'a kɛ mais ne da tɛna se o ma dɔrɔn an bɛ a fɔ dɔrɔn danga bi maa o maa kɔ ala kana o kɛ ka tulu in sɔrɔ safinɛ in fana bi ten fo n'a y'a sɔrɔ tulu in sɔrɔli de bɛna kɛ sababu ye k'i ka danga ban safinɛ fana bi ten sinon fɛn caman fɔra a la jabɛti a b'o furakɛ tension fana bi ten a bɛ yɛlɛ sanfɛ tulu in lotisi lotisi min bɛ yen parce que an balima jaramuso dɔ ala ka hɛrɛ ka n'a ye a ye tulu in dɔ san ka sɔrɔ ka taa tulu in dɔ ordinateur kɔnɔ ale yɛrɛ fɛn dɔ fɔ tulu in na ne y'a ye ne jaabi bi gɛlɛya kan sigi ne ye min k'a la n b'o dɔn mais ale yɛrɛ ye min ye tulu in yɛrɛ la a y'a kɛ livre ye a ka d'an ye a bɛ to ka pages bila bila tulu in kɛrɛfɛ a bɛ livre in jira fɔlɔ ne tɛ tubabu kan mɛn n m'a sɛbɛn n'a ye livre in jira a bɛ to ka page kelen kelen jira an bɛ dugawu kɛ an balimamuso min y'a kɛ ala ka a barika don a kɔ n'a ɲɔgɔn an ka fɛn tɛ tɛmɛ a kan ne yɛrɛ
a nana ni livre ye don min na ne jatigɛra an ko kɔri u ma fɛn dɔ ye fɛn in na min ti bɛn an dun y'an ta dabɔ mɔgɔ dɛmɛ kama Basmalatu Bakmani ba 24 o de b'a kan donc o ti manamana ko kɔni donc a y'o min bɔ a bɛ a livre page bila kelen kelen an bɛ dugawu kɛ muso ka cɛsiri belebele kun ye denw ka barika bi ala ka denw barika jaramuso dɔ don tarawelakaw an dɛmɛtɔ don jaraw kɔni ye nin kɛ donc tulu in a ye fɛn caman dilan senkoba dimi bɛ musokɔrɔba minnu na ani kɔdimi banbali bɛ minnu na bon denw ka sirali sufɛ den dɔw tɛ sunɔgɔ puis den dɔw bɛ ja ko kɔnɔ b'u la bon dɔ fana nana agini kun y'a tɔɔrɔ a ye tulu in dɔ tigɛ k'a kunu ne yɛrɛ kuma a dunni mɛ n'o cɛ a y'a kunu ka dɔ mun kan na agini fana taara n'a yɛrɛ kibaraka dɔ fana ye cogoya dɔ fɔ a la an ti Kulubali an ti se k'o fɔ tele la a tɔgɔ ye di kɛnɛ kan mais a ka ca ala fɛ kɔni ale ye fɛn dɔw fɔ a kan o yɔrɔw bɛ yen n'i y'a mun a y'a fɔ tuma k'ale y'a kɔrɔbɔ de a ye a mun a farikolo la a tɔgɔ ye di 16 heures tɛmɛnen o y'a sɔrɔ a kamana ganna et puis a furu tun bɛna sa o y'a jira de ko a tɔgɔ ye di muso min b'a bolo ko cɛ wɛrɛ tun bɛ muso in nɔfɛ donc k'o de ye bana bila a la yɔrɔ n'a kuma kirikaraw cayara o de a caman ye jinɛw de ye mais n'a kuma kirikaraw cayara dɔrɔn ni ala ma fara i kan i bɛ maga i muso ma bon ale yɛrɛ kɔni y'i miiri dɔrɔn k'a fɔ Konate bonya kama ani tulu in bonya kama ala ka nin kɛ nin fura ye a y'a ye sayi la an sera waati fɛ su tora a nana min fɔ n ye o kɔni an tɛ Kulubali wɛrɛ ye ka minnu fɔ kɛnɛ kan donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn minnu kɛra sababu ye ka an dɛmɛ a la parce que Konate n'a ka garibuw bɛ se ka sɛbɛnni kɛ tiɲɛ don a wuli ka taa bila Thailand ka na ni o yɛrɛ o biye dama lajɛ an b'a ko dabila donc o la an bɛ u fo k'aw barika da hakili la nin ye kitabu fana Miftahu nin ye ka haminako dilali livuru o de nin ye Miftahu Qada'i Hawaïj c'est-à-dire ka i mago dilan o lakile donc fɛn caman b'a kɔnɔ nin fana bɛ ten nin bɛɛ dabɔra adamadenw ka mago ɲɛli kama bon i y'a ye an ye pɔn min jɔ miliyɔn 100 yirikaw pɔn de fana filɛ ale la n'i ye garibu ye ka nin jɔ i b'a sɔrɔ a bolo bɛ kɔlɔsi de fɛn ninnu bɛɛ bɛ o kɔlɔsi de kɔnɔna na donc ala k'aw sara ni ala sɔnna ni kɔni ni min na ban sa i bɛ tila ka Thailandkaw wele parce que mɔgɔw tun b'a nafa dɔn o de tun y'a bila retard la sisan a nafa dɔnna dɔ in nana o banna an yɛrɛ kun k'u man ko kalo 3 ka dɔ wɛrɛ dilan n hakili la ni nana kalo 2 kɔnɔ directement an b'a f'u ye u ka moteur démarrer tuguni parce que a si dɔnna ka ban quoi musokɔrɔninw y'a si dɔn cɛkɔrɔninw y'a si dɔn ayiwa kurukuru bɛ minnu na kaba bon o bɛɛ ka taa ka bɔ yen an bɛ Basmalatu wurudi kalo ntɛnɛn laban an bɔra a wurudi la sisan ɲɔnakaw olu ye milieu yirika kɛ Sikasokaw bɛ ten Yoroso mara mɔgɔw fana bɛ ten Kayikaw bɛ ten